Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye février kalo tile 19 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni y'o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔna na opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛnnen don opération belebeleba min yɛrɛ kɔni kɛ ko ye walasa min yɛrɛ kɔni incivisme n'o kɔni ye jamana siraba sariyaw yɛrɛ kɔni batobaliya ka se ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la an ka Mali autorités kɔni laseli kɛ ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra walasa min ye incivisme ye ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'o daminɛna janvier kalo tile 31 tɛmɛnen ko janvier kalo tile 31 tɛmɛnen ni février kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni komi yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni k'u y'u bolo da moto 800 yɛrɛ de kɔni kan ni ka taa n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fourrière la ka da kan ni maa min yɛrɛ kɔni banna ni ka siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɛrɛ kɔni an ka Mali office central de stupéfiants ma ni ne OCS ye ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn don ni kɛlɛli ma ne ka bɔ ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni OCS maaw ye olu ye furaba yɛlɛmalen tɔni 43 bɔyanko yɛrɛ de kɔni jeni a yɛlɛ k'a fɔ ko ni furaba yɛlɛmalen tɔni 43 bɔyanko yɛrɛ kɔni ko ale kɔni minɛna tile 10 opération kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na walima yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw k'u cɛsirilen don baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw ale ni furakutanw yɛrɛ kɔni olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na togoya si la kari tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 a yirala k'a fɔ ko wale dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka Mopti sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila doyi kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna na pinasi dɔ ni ale kun falen don passager ni minɛnw yɛrɛ kɔnɔna na ko pinasi yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Mopti ni k'i kunda diri yɛrɛ kɔni kan ko kɔni pinasi kofɔlen yɛrɛ kɔni to ji yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lac Debo fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko pinasi kofɔlen yɛrɛ kɔni dafirila pinasi yɛrɛ kɔni dafirili k'a ma to kɔlɔlɔ tan ye ka da kan nana kɛ sababu ye ne ka maa caman bɔnɛ ani na ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna minɛnw la kosɛbɛ ni pinasi dafiri yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni cayalen don ko dabɔ Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni ka ko in yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni datugura kaso la wagati dɔ yɛrɛ kɔni na ka da k'a yirala k'a fɔ ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni k'a ye bi ka ni wale kɛ ni ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni ma o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ maaw yɛrɛ kɔni balila ka ye laseli kɛra k'a fɔ ko Jeffrey Epstein ko ale kɔni ye a yɛrɛ faga nka tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni Jeffrey Epstein balimakɛ ni o ye Mark Epstein yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ faga ko a fagara yɛrɛ de kɔni kaso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Gabon ka autorité de la communication maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ Gabon yɛrɛ kɔni kunnafonidiso ba la k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye réseaux sociaux yɛrɛ kɔni ko olu suspendé don Gabon jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ ni décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan Gabon autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ka da kan ko bɛ ka ko dɔw kɛtɔ yɛrɛ kɔni ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka Gabon jamana kɔnɔna na ko mun yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka na nin basigibaliya jamana in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na k'u bɛ réseaux sociaux yɛrɛ kɔni suspend fo ka taa fɔ ni décision kura taara a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi opération belebeleba min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni incivisme ni o de jamana kɔnɔdenw bannen ni ka siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato ka o kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o opération ba nin yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko sensibilisation yɛrɛ kɔni kɔfɛ n'u taara fɔ jamana kɔnɔdenw ye kosɛbɛ
k'a fɔ ko min ye siraba sariya yɛrɛ kɔni k'u kan ka labato jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ paratigiw yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na nka a bɛna fɔ o baara yɛrɛ kɔni paratigi bɛ ka na ni kɔlɔlɔ caman yɛrɛ kɔni jamana in kɔnɔna na ni opération belebeleba min yɛrɛ kɔni kɛra walasa min yɛrɛ kɔni incivisme ye ka o kɛlɛ ka bɔ an ka Bamako pont 3 nin yɛrɛ kɔni sanfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko opération belebeleba in yɛrɛ kɔni daminɛna janvier kalo tile 31 tɛmɛnen ne ko wa o don yɛrɛ kɔni ni bi cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni bɔra ni opération yɛrɛ kɔni na an ka Bamako kɔnɔna na ko janvier kalo tile 31 ni février kalo tile 14 san 2026 yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaaw ye k'olu bolo da moto min yɛrɛ kɔni ka ca ni moto 800 yɛrɛ kɔni ko ni moto nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛna ni k'u bila ka taa fourrière yɛrɛ kɔni na wa moto nin yɛrɛ kɔni minɛna ka d'a kan moto nin yɛrɛ kɔni bolibagaw yɛrɛ kɔni kun tɛ ka siraba sariyaw yɛrɛ de kɔni labato ni opération min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni incivisme ye ka o kɛlɛ ka bɔ an ka Bamako pont ba 3 nin yɛrɛ kɔni sanfɛ ala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka groupement de la sécurité routière maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni o GSR yɛrɛ kɔni ye wa ko yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire divisionnaire Panama Dambele yɛrɛ de kɔni bolo ko wa ɲani opération yɛrɛ kɔni ka kɛ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu ye kalo caman yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ incivisme ko yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ni sensibilisation min yɛrɛ kɔni kɛ o sensibilisation in kɛ kun de walasa bolimafɛn senfilatigiw yɛrɛ kɔni ni o ye mototigiw ale nɛgɛsotigiw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ olu yɛrɛ kɔni ka taa sira la sira min yɛrɛ kɔni dilannen don mototigiw ye walasa siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka embouteillage baw yɛrɛ kɔni bɔ u kan ale ni fɛɛrɛ ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye ka caman yɛrɛ kɔni b'o la an ka Mali jamana kɔnɔna na sensibilisation yɛrɛ kɔni kɛ kun fanba kun ye ni fɛn fila ninnu ka yirala k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ye olu ye sensibilisation baw yɛrɛ kɔni kɛ ko nka ko in yɛrɛ kɔni paratigi daminɛnen u y'a ye k'a fɔ min ye jamana kɔnɔden dɔ ye halisa olu bɛ ka continuer incivisme yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ye jamana siraba sariyaw yɛrɛ kɔni sɔsɔli yɛrɛ kɔni ko maa caman kun bɛ ka continuer o fɛ o de nana kuncɛ ni bolodali ye o maa nin yɛrɛ kɔni ka moto yɛrɛ kɔni kan pont jigiyɔrɔw la ko ni opération belebeleba in yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka police nationale directeur général yɛrɛ kɔni ale bɛ ka an ka lakana tigilamaaw jukɔrɔma don o ko la kosɛbɛ wa min yɛrɛ kɔni an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ walasa sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na sirabako ta fanfɛla la o sariya nin bɛɛ lajɛlen ka labato jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ sanction ko ta fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min ye jamana kɔnɔdenw olu k'u jogow yɛrɛ kɔni fali sirabaw kan wa yirala k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye mototigi olu bɛ t'u ka siraw yɛrɛ kɔni kan mobilitigiw fɛnɛ bɛ taa u ka siraw yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni yɛlɛma caman yɛrɛ kɔni o yɛlɛma nin yɛrɛ kɔni na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko caman bɔra embouteillage yɛrɛ kɔni na pont sanfɛlaw yɛrɛ kɔni na sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ wa ko min yɛrɛ kɔni circulation yɛrɛ kɔni o ka nɔgɔn ni heure nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan mototigiw bɛ ka taa u ka siraw yɛrɛ kɔni kan mobilitigiw fɛnɛ bɛ ka taa u ka siraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni yɛrɛ kɔni an ka hiérarchie policière yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli kɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ni contrôle nin yɛrɛ kɔni kalisa u nana continuer an ka Bamako kɔnɔna na wa an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka jamana siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato walasa an ka se ka fɛɛrɛ latigɛ an ka se k'an ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati sirabaw yɛrɛ kɔni kan wali min bɛ kɛ sababu ni an bɛ an yɛrɛ tanga siraba kasaraw yɛrɛ kɔni ma sanga ani wagati ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ni wagati yɛrɛ kɔni an y'a jateminɛ k'a fɔ ko cɛ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni mototigiw ye fɛɛrɛ bɛ ka latigɛ olu ka taa u ka siraw yɛrɛ kɔni na wa fɛɛrɛ bɛ ka latigɛ mobilitigiw fɛnɛ ka taa u ka siraw yɛrɛ kɔni na ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni ka caman yɛrɛ kɔni bɔ embouteillage hali ni siraba kasaraw la jamana in kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 an ka Mali office central de stupéfiants ni OCS maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka direction maaw yɛrɛ kɔni olu ye baara dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni o baara in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ min ye ɲɛnaminimafɛn ale ni fura bayɛlɛmali yɛrɛ kɔni o tɔni 43 OCS ka direction maaw yɛrɛ kɔni ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeninen don ko fɔli in na ni yɛrɛ kɔni an ka office central de stupéfiants ni OCS ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni u ka ni fɛn kuntan jeni yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kati cercle de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jogari yɛrɛ kɔnɔna
ala k'a fɔ ko nin ɲɛnaminimafɛn ale ni fura bayɛlɛmalen tɔni 43 minnu yɛrɛ kɔni jenina an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko nin fura kofɔlen nin yɛrɛ kɔni minɛna opération dɔw yɛrɛ de kɔni senfɛ opération min yɛrɛ kɔni kɛra tile 10 kuntagala de kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra a ka office central de stupéfiants maaw n'u ka antenne régionale bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni fɛ an ka Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko opération min yɛrɛ kɔni kɛra OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ka opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o ka fɛɛrɛ latigɛla min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw fura kuntɔn ale ni fɛnkolonw yɛrɛ kɔni doni kɛlɛlen ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ala k'a fɔ ko ni tile 10 opération kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCS cɛdenw filɛ ni k'u bolo da ni fura ale ni ɲɛnaminimafɛn tɔni 43 minnu yɛrɛ kɔni kan ko o fɛn yɛrɛ kɔni n'u kun feerela a bɛ sefa wari miliyɔn caman yɛrɛ de kɔni bɔ ko opération yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali OCS maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn ale ni fura bayɛlɛmaliw doni kɛlɛli la ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni an ka OCS cɛdenw olu bɛ ka se an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako sabati ni ɲɛnaminimafɛn ni fura kuntan nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma ni opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ OCS cɛdenw y'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'u pɛrɛnnen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka jamana sifinnakaw ka olu ka kɛnɛyako sabati ale ni ka an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni lakana ni fɛn kuntan ninnu kɔlɔlɔw ma ko ɲɛnaminimafɛn ale ni fura bayɛlɛmalen tɔni 43 minnu yɛrɛ kɔni jenina k'olu yɛrɛ kɔni kun ye tramadol comprimé 21 ni 170 diazepam comprimé 632 ani dɔɔni shisha charbon carton 509 shisha arom carton 3820 shisha bara 105 protoxide d'azote o kɔni bouteille 342 a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu kelen k'u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ko tɛnɛndon février kalo tile 16 san 2026 ye tasuma don ni fɛn bɛɛ lajɛlen na ni k'a jeni walasa u kana se ka kɔlɔlɔ foyi yɛrɛ kɔni lase jamana kɔnɔdenw ma bilen ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka OCS maaw ka direction maaw yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni ye ɲɛtagaba ye OCS cɛdenw ka cɛsiri la walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛn ale ni fura kuntanw yɛrɛ kɔni doni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na OCS ka chef de division des opérations ni o ye colonel Mohamed Agdahamani yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a laɲini an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'a laɲini don Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baara yɛrɛ kɔni na ni renseignements yɛrɛ kɔni dilen an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ma n'an bisigara maa dɔ yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la an sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn doni kɛlɛ la ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Mustafa Daw ye ni ale ye an ka Mali ordre des pharmaciens maaw ka conseil national yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin kan ko nin fura kuntan minnu yɛrɛ kɔni jeninen filɛ OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko fura nin yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa fura ninnu kun na di an ka Mali jamana kɔnɔdenw de ma ko ka sɔrɔ ko fura nin yɛrɛ kɔni ye kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni ne ka se an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako ma ko yɛrɛ de kɔni na a kun man ka to ka si la nin fura nin yɛrɛ kɔni ka taa Mali jamana kɔnɔdenw fɛ a bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni na min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale ni fura kuntan ye ka o kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛ an ka Mali autorité fo wa o cɛsiri baara la kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tasuma yɛrɛ kɔni donni ni ɲɛnaminimafɛn ale ni fura tɔni 43 in yɛrɛ kɔni na o kɛra lafiyaba ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bolo ka d'a kan o kɔni bɛna kɛ sababu ni fura kuntan yɛrɛ kɔni tɛna se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni na bilen ko tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 tilengafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko pinasi dɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɔra Mopti région kɔnɔna na a kun bɛ ka i kunda dire yɛrɛ kɔni localité kan ko ka pinasi kofɔlen yɛrɛ kɔni to lac Debo yɛrɛ kɔni sanfɛ ko pinasi yɛrɛ kɔni dafirila susu localiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni pinasi dafiri yɛrɛ kɔni dabɔra fiɲɛba dɔ yɛrɛ de kɔni ci la ka d'a kan wagati min pinasi yɛrɛ kɔni kun bɛ wuli o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni fiɲɛ ye o kun bɛ ka ci kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni sababuya la pinasi yɛrɛ kɔni dafirila ko pinasi yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni kun don minɛnw ale ni passager yɛrɛ kɔni na ko o n'a ta ko fiɲɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ci kosɛbɛ wa ji yɛrɛ kɔni kun ka yɛlɛma ka ca ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni ka pinasi yɛrɛ kɔni dafiri ko ka sɔrɔ pinasi yɛrɛ kɔni kun ka girin kosɛbɛ ka d'a kan minɛnw kun b'a kɔnɔna na wa passager kun kɛlen don ni k'a fa fɛnɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni pinasi dafiri yɛrɛ kɔni na bilanfɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɔra o la o de ye ko maa 16 su yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ji la wa susulukaliw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko minan caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛna ni pinasi dafiri senfɛ ko maa 16 minnu yɛrɛ kɔni su bɔra ji yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara ni bilan yɛrɛ kɔni ka d'a kan halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi population ale ni autorité olu kɔni farame ɲɔgɔn kan halisa ni ka continuer ka ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ji yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni maa wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni su bɛ ka olu labɔ ale ni maa ni yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o tigi ni yɛrɛ kɔni labɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi population ale ni autorité yɛrɛ kɔni bɛ o baara in na o yɛrɛ de kɔni na k'a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara ni bilan yɛrɛ kɔni ka don n'a nataw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko maa 16 yɛrɛ de kɔni su bɔra
bɔra ji yɛrɛ kɔnɔna ni wagati yɛrɛ kɔnɔna nka kalisa ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni pinasi dafili yɛrɛ kɔnɔna an bɛ dugawu de kɛ olu ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ k'o dabɔ affaire Epstein ko in yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Jeffrey Epstein i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ni ma kofɔli in kun ye tɔgɔtigi ale nafolotigi dɔ yɛrɛ kɔni États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Jeffrey Epstein ale kɔni kun ye maa ye il kun bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo wa relation ba yɛrɛ kɔni kun bɛ ani diɲɛ tɔgɔtigiw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la nka bɔ taara k'a kalama k'a fɔ ko min ye Jeffrey Epstein ye k'ale ka nin il yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a kun bɛ baarajugu dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ yen o baarajugu ni yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ min ye Jeffrey Epstein ale kun bɛ musomanin fitininw minnu yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 bɔ ni ka olu minɛ ka t'olu di diɲɛ faamabaw yɛrɛ kɔni ma présidents bɛ o la maa tɔgɔtigiw fana bɛ olu yɛrɛ kɔni na ni il kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ bɔ kɛlen o kofɔlen yɛrɛ kɔni kalama min yɛrɛ kɔni ye Jeffrey Epstein ale minɛna ni ka a datugu kaso yɛrɛ kɔni na nka ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni to kaso la yanni a ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni cɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni a yɛrɛ faga kaso kɔnɔna na i n'a fɔ kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra wagati min k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni a yɛrɛ faga maa caman kun ye siga don ko in yɛrɛ kɔni na nka tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 Jeffrey Epstein balimakɛ dɔ ni o ye Mark Epstein yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka maaw yɛrɛ kɔni ka bisigali yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale balimakɛ ni o ye Jeffrey Epstein ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni m'a yɛrɛ faga kaso kɔnɔna na ko maa dɔw yɛrɛ de kɔni taara ale balimakɛ yɛrɛ kɔni faga Mark Epstein yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ko san 2019 août kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ko laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a fɔ ko min ye Jeffrey Epstein ye ko a ye a yɛrɛ faga a ka kaso yɛrɛ kɔnɔna ni o kun bɛ New York de ni New York kofɔlen bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko nka k'a b'a da diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko min ye Jeffrey Epstein ye k'a fagara kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na de k'a m'a yɛrɛ faga cogoya si la hali n'a sɔrɔ nin y'a san caman yɛrɛ kɔni ye min ye Mark Epstein yɛrɛ kɔni ale bɛ ka bɔ ni k'a fɔ ko ale balimakɛ m'a yɛrɛ faga k'a fagara yɛrɛ de kɔni nka ni zen yɛrɛ kɔnɔna ma kofɔlen y'a yira k'a fɔ ko dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni bɛ ale bolo dalilu min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye ale balimakɛ ni o ye Jeffrey Epstein ye ko m'a yɛrɛ faga kaso la k'a fagara de hakilila jiginna Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni bɔtalen kɛ ale su yɛrɛ kɔni ka kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛra a su la n'a bɛ fɔ o de ma ko autopsie a yirala k'a fɔ ko autopsie kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Jeffrey Epstein ye k'a ye juru ja a yɛrɛ kan na kaso la ni k'a yɛrɛ gulon wa yirala k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso la a ka kiiritigɛ makɔnɔni yɛrɛ kɔni na ko wa a ka kiiritigɛ ko in yɛrɛ kɔni na a kun bɛ se ka kɛ a kun bɛ condamné si kaso kɛli yɛrɛ de kɔni na nka Mark Epstein yɛrɛ kɔni ni ale de ye Jeffrey Epstein balimakɛ yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ale balimakɛ yɛrɛ kɔni fagara kaso de kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Jeffrey Epstein ye k'a kun bɛ ko caman yɛrɛ kɔni kalama a kun man kan tɛ ka bɔ ko minnu yɛrɛ kɔni kalama minnu kun bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni ye ka se diɲɛ tɔgɔtigiw yɛrɛ kɔni ma Mark Epstein yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san 2016 wagati ko jamana ɲɛmaasigi kalata min yɛrɛ kɔni kɛra États-Unis jamana kɔnɔna na ni o kalata in yɛrɛ kɔni na candidat ba fila minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ o kun ye Donald Trump ni Hillary yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Jeffrey Epstein ni o ye ale balimakɛ o y'a fɔ o wagati yɛrɛ kɔni na ko ale bɛ min yɛrɛ kɔni dɔn candidat fila nin yɛrɛ kɔni na ni o ye Donald Trump ni Hillary yɛrɛ kɔni ko ni ale kɔni kun ye u da diɲɛmɔgɔ kulo kan ko jamana ɲɛmaasigi kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ États-Unis jamana kɔnɔ na ko kun bɛ annulé fura foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ o ko in yɛrɛ kɔni na min ye Mark Epstein ale y'a yira k'a fɔ ko Jeffrey Epstein ye nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ san 2016 kalata wagati États-Unis jamana kɔnɔna na Jeffrey Epstein balimakɛ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ale bɛ États-Unis kiriko maaw yɛrɛ de kɔni ɲagin ni ko in na ka d'a kan ko États-Unis kiriko maaw b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko min ye Jeffrey Epstein ye ko a fagara de kaso kɔnɔna na ko nka u ye ko in yɛrɛ kɔni dogo k'a kɛ i n'a fɔ ko maa kofɔlen ye a yɛrɛ faga ko de la ale bɛ États-Unis kiriko maaw de accusé a ka kɔrɔfɔ la k'ale kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni faamu ale balimakɛ ka saya sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko caman yɛrɛ kɔni bɛ dogo la o bɛ ka min dogo diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ kɔni laseli kɛra ale ma k'a fɔ ko min ye ale balimakɛ Jeffrey Epstein ye k'o ye a yɛrɛ faga kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale wulila ni ka taa a balimakɛ su lajɛ walasa ka se k'a identifier yɛrɛ kɔni ko ale ka o tagali yɛrɛ kɔni senfɛ ale ye médecin légiste fila yɛrɛ kɔni tugu a nɔfɛ ni o ye maaw yɛrɛ kɔni minnu bɛ suko yɛrɛ kɔni dɔn kosɛbɛ k'ale o maa fila yɛrɛ kɔni tugu a nɔfɛ walasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ ko o médecin légiste fila minnu yɛrɛ kɔni ta ale nɔfɛ ni kun ɲɛ da Jeffrey Epstein su yɛrɛ kɔni kan ko médecin fila yɛrɛ kɔni kelen ni ka autopsie yɛrɛ kɔni kɛ ale balimakɛ su la k'u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi min yɛrɛ kɔni di olu ma k'olu tɛ se k'a fɔ ko Jeffrey Epstein ye a yɛrɛ faga de k'olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni jaabi min yɛrɛ kɔni bɔ ko yɛrɛ
yɛrɛ kɔni bɔlen no fagali yɛrɛ de kɔni fɛ k'olu ma d'a la k'a fɔ ko Jeffrey Epstein de y'a yɛrɛ faga k'a bɛna fɔ maa wɛrɛ de taara nin ma ko fɔlen faga ka so kɔnɔna na. Mark Epstein yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ni kalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna autopsie kura yɛrɛ kɔni kɛ Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni su la. Wa y'a yira k'a fɔ k'ale fɛnɛ kun ye a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛfɛ min fɛnɛ ni États-Unis kiriko maaw yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye a balimakɛ in ka saya ko yɛrɛ kɔnɔna ko ale o sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛfɛ o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni fagara de. Wa y'a yira k'a fɔ k'ale ka o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la ko kalo nata in yɛrɛ kɔni na a bɛna o jaabi in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cari walasa diɲɛmɔgɔ ka se k'a ye. Min ye Dr Michel Baden yɛrɛ kɔni ni kun ye docteur ye min kun bɛ Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni su autopsie kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ale y'a yira k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni fagara de. Ni ma ko fɔlen ka kɔrɔfɔ la ko ale Jeffrey Epstein su yɛrɛ kɔni cogo min wa ale ye sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni k'a la k'a bɛna fɔ dɔ de ye bolo jani ma ko fɔlen ka na ne k'a faga ka sɔrɔ ka juru don a kan na k'a gulo k'a kɛ i n'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ de kɔni a yɛrɛ faga ko ka sɔrɔ dɔ de ye bolo ja a kan na ni k'a faga. A kɔni bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi min ye Mark Epstein ni ale ye Jeffrey Epstein balimakɛ yɛrɛ kɔni o bɔlen filɛ ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni kɛ o nana ni kuma misɛnnin caman yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔna na ka d'a kan kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ k'olu ma d'a la k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ kɔni a yɛrɛ faga k'olu bɛ ka bisiya ko min yɛrɛ kɔnɔna na o de ye k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ de kɔni y'a faga ka d'a kan Jeffrey Epstein a kun bɛ gundoba yɛrɛ de kɔni dɔn diɲɛ tɔgɔtigiw ale ni diɲɛ waritigiw yɛrɛ kɔni kan ko a ka procès ko hukumu na n'a kun ye o gundo nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cari ko diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ tigɛ o maa nin yɛrɛ kɔni na wa siga foyi t'a la maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso kɛ wa kɔlɔlɔ kun bɛ s'u ma k'u yɛrɛ kɔni siranna o de ɲɛ o de la u ye fɛɛrɛ latigɛ ne ka nin maa kofɔlen faga ɲɔni a ka kiiritigɛ baaraw cɛ États-Unis jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ y'aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Min yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛnni dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati.